ara awodu akunun kunu de kuna sini nya mogo kuma yelemalin do be barula afe ko ala de kabu nko ala juma ko ala menga sangolo ni ndugu kolo da ko kabu ngale yere kabu wa koy ngo eski ebe ka ala mi yere fo eski be ala ni yere don wa ka ba don ki na dalla ki nyogo yo ka te yede ngabe mo yere dalla kai nya ko ni be femeye ko ana sigira u ya baruke ka wati jamba ke barula ala ni muhammadu yere kira fasa ka soro hanni aw ko ni bora ni tara yoro yere be ala soro ye mais aw ye yoro kilindo falawo ka sigilinde don sampel et puis a sigilinde don koy ja be sigi fanan quoi ne ka ma bon afora ko abe la rusi sampel o ma wasede alere sigilinde don la rusi kam jali fende don aw ya don ja dalinte a dolinte a birlinte a janninte ja a sigilin yere de don ko jana sigilin do sesi nin kan karamo bamanan matigi taraware mina yoro bala ko meleke ogulu wo meleke de beta anin sesi nin bela jilinche lahara jodun kanati lahara keneka bo ngo awde kote ko lahara jodun meleke de beta ala ka sesi yere a sigilin do don sesi menkan tatani sesi beche kanana e lahara keneka bo ne o kera ja sigilinde do jar hadibi awbe ka menfo ko abe la rusika sigilinde don la rusika ja wo yuli bali e koy ala kera sesi kono fenye safu safan rahmakumtullahi safan misiri welele ni safa jora aye safa otle almamin nana ko aye safa otle anga almamin nana onye almamin fala ko aye safa otle angara mo o yani ka yele mini baru safe nyiningali dama tumba ambulo amife ko kila o yana nga nyiningali ke maya ye sigi cogo de ko koma de bi yema fo ma kere bi ma fula fo tama ba be sigi ba fo ma fula be jama fo wa jama kan ga je ka jama kulu yere ka foli ke ko o kuma an be kulu jama kulu fo de ba fasa sigi da gale ka tla ka nyini ke ko yan fen juguni yan fen yuma yan ko juguni yan ko yuma ku be ka magoto ko kadaka ko ni ye denwo de yanama ya kono ika do ka be fado ni bado de nona olu bi fado ni bado nona ango siga kilifise kelen tana mimbulo amba mbemba nona minu nga yanama ya bena ka nyumanke ka nyumanfo ka jugumanto ka kodo ku tile ka bara ka doko maya yinywan da fa nyanya de ambo lu de nona wan sendale manga alimami senda nona karamogo bakari jagite de ba fasi sigita galega me kulu jama kulu fo ka karamogo bonyo wa mawfo ka senge bali nyine balu fo o ngaramogo ante nyine ngali do kila koni tara misiri bala ikana jabe dama o bado misiri la mo amake no mo jabe karamogo bamana matigi taraware kifo kosobe bamanan keme ko mbina o manjugu mente bonno la ko danga boko silamia tunya bamanan keme minakabi me awulla koy dili manjugu de me awulla ka jo i jore sin flakande bamana ma digi tarawale miye bankite bembake o janfa few ko monnaie men dunne la folo o de dunne la quoi mais o monnaie tamini ko fe de fokati lahara ite ibemba u janfa ite bonda u la gos mo siye kramo ba mana ambo ko di bulede kramo ba gar jagde o ka fara anga kene kramo baw be la jele ka ko demisenu tun taro yala ko ambo men ngali dama ye kana ka ankara mo lo o kana ke dore de ko amma nyede
an ma ɲɛ ye an bɛ fɛ ka ɲɛ ye n'a tɛ kɛ baasi ye nka ɲininkali in kelen o kelen kɔnɔ bɛ jaabi a ka jaabi ni walawalali ye n'a kuranɛ haya yɛrɛ bɛ se ka da ɲɛ kɔrɔ ka walawala o kan ko an bɛ se k'o yɔrɔ in faamu o bɛ diya n ye ɲininkali in fɔlɔ an bɛ kotigi yɛrɛ tɔgɔ ta Allahu subhanahu wa ta'ala. Karamɔgɔ kuma min bɛ karamɔgɔw da Manden dugukolo kan ko Allahu akbar, kuma nin a si min kan kɔrɔ jɛ yɛrɛ ne mago b'a la ka d'a kan min fɔra an bɛ denmisɛnninma ye an ye min mɛn ka si min o kan ka kɔrɔbaya o kan. Karamɔgɔ ne kɔrɔlen nana kuma in ye k'a fɔ ko a bɔlen b'a minɛn de kɔnɔ. Awɔ. Karamɔgɔ ko Allahu akbar ko Ala ka bon. O y'o de fɔ an ye. Nka ne y'a ye ko kuma in kɔrɔjɛ ye Ala min ka bon de ko dɔn. Allahu akbar, Ala min ka bon. Dieu le plus grand. Karamɔgɔ, ne de bɛ fili la wa a fɔbaakɔrɔw de bɛ fili la? Ka bɛn kuranɛ haya ma n'an bɛ se ka jaabi ɲininkali fɔlɔ filɛ. Allahu akbar, a kumaden kɔrɔjɛ. Yo, hotep. Ko maa kelen, dabaga kelen, sebaga kelen, faama kelen, sira kelen, jɔ kelen, sɔn kelen. Nkanya julu, nkanya saba, ka kelen di sama, ka kelen di duguma, ka tɔ kelen na san bɛnba sɔrɔ min jansa taw ma. Olu ka mina dun o la. Yan fɛn jugu, yan fɛn ɲuman. A bɛɛ ka hakɛ to, yan fɛn ɲuman, yan fɛn jugu, a bɛɛ ka hakɛ to. Den bɛɛ bɛ a fa nɔrɔ, fa bɛɛ bɛ a fa nɔrɔ, siga foyi t'a la. An bɛnba sɔrɔ min jansa taw, an bɛ o de nɔ la. Karamɔgɔ bamanan Matigi Tarawele min y'a dɔn a m'a mɔkɛw janfa fewu. A y'i ban depuis fɔlɔ u y'a lafili, a y'a yɛrɛ ye, a k'a ban a tɛ ban nɔ la tuguni quoi. An b'an karamɔgɔba fɔ koyi, karamɔgɔ bamanan koyi, a bɛ kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ f'a ka tila. Karamɔgɔ bamanan Matigi Tarawele, i ka ɲininkali filanan mɛn dalen b'o kan. Ayiwa, ni o bɛ tali kɛ Alahu kibaru la, ni Ala ka bon ye. Ala a kunun de don o kunna sini ni y'a mɔgɔ kuma yɛlɛmalen dɔ bɛ baro la a fɛ quoi, ko Ala de ka bon. N ko Ala juma, ko Ala n bɛ n ka sankolo ni dugukolo da k'o ka bon. N k'ale yɛrɛ ka bon wa koyi. N ko est-ce que e bɛ ka Ala min yɛrɛ fɔ, est-ce que i bɛ Ala nin yɛrɛ dɔn wa? K'a b'a dɔn k'i n'a dalila k'i ɲɔgɔn ye o k'a tɛ ye dɛ. N k'a bɛ ye dɛ. Mɔgɔw yɛrɛ dalila k'a ye. N y'a kɔni bɛ fɛn min ye fo a n'a sigira u ye baro kɛ ka waati janba kɛ baro la. Ala ni Muhamadu yɛrɛ kɛra fasa la. Ni fɛn min ka bon diɲɛ bɛɛ ye, mɔgɔninw tɛ sigi ka baro kɛ wasa la dɛ. O tɛ se ka kɛ dɛ. Mais ale yɛrɛ n'a sigina tête à tête ka baro kɛ. Yala u bɛ na ka na u ma bɛn ka na wa sisan o bɛɛ de karamɔgɔ bamanan. Men ko k'anw ka n'an bɛnba ninnu labila fewu ko arabuw nana ni nkalon de ye. Karamɔgɔ bamanan Matigi Tarawele, ne ka kamalen ma ko Ala man bon, Ala ka dɔgɔ kojugu fo k'a dama tɛmɛ. Sabu o tɛ ne yɛrɛ ka kuma ye dɛ, o ye aw yɛrɛ ye min fɔ Ala kɔ la, anw bɛ ka o de fɔ. N'a sɔrɔla aw bɛ Ala min ma, n'a sɔrɔla ni o de ye daliba kɔni ye, mais an b'a dɔn o kɔni tɛna kɛ daliba ye. Daliba tɛ fewu, mais Ala kɔni dɔn, mais daliba de tɛ. Sabu Ala ni an y'a ye ja ale bɛ sigilen sɛsi dɔ de kan. Karamɔgɔ bamanan, mɔgɔ min bɛ sigilen sɛsi kan, i ka bon cogo o cogo sɛsi ka bon ni e sigiyɔrɔ kɔni ye. Sabu e yɛrɛ sigilen de dɔn o kan quoi. Ale yɛrɛ sigilen de don wa sɛsi yɛrɛ de ka kɛnɛ ka tɛmɛ Ala yɛrɛ kan. Sabu ale yɛrɛ sigina sɛsi kan, sɛsi sera ale kɔrɔ quoi. N'o ye Larosi ye kɔni k'a sigilen bɛ yen wa yɔrɔ dɔ na koyi. K'a sɔrɔ hali ni aw ko n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Ala sɔrɔ yen. Mais aw ye yɔrɔ kelen dɔ f'a la o k'a sigilen de don sanfɛ et puis a sigilen de don koyi. Ja a bɛ sigi fana quoi. Ne k'a ma bon a fɔra ko a bɛ Larosi sanfɛ, o ma wase dɛ. Ale yɛrɛ sigilen de don Larosi kan. Jali fɛn de don aw y'a dɔn, ja a dalen tɛ, a dolen tɛ,
a birinin tɛ a jannin tɛ ja a sigilen yɛrɛ de don nko jaa nin kɔni kɛ mɔgɔw kɔni dala ka taga filɛ sesi nin kan yen nɔ kɔni siga foyi t'o la mɛlɛkɛw yɛrɛ y'a ye o kɔfɛ sesi min b'a ala yen nɔ n'a sigilen b'o sesi kan mɛna n'a sigilen don sesi nin kan karamɔgɔ bamanan matigi Tarawele mina yɔrɔw b'a la ko mɛlɛkɛw bolo o mɛlɛkɛw de bɛ taa ani sesi nin bɛɛ lajɛlen cɛ lahara jɔdon kan n'a tɛ lahara kɛnɛ kan a man kɛ su ye karamɔgɔ bamanan a kɛra su ye dɛ mɛlɛkɛw ka se ala kɔrɔ a kɛra cogo di o tuma o ye mun ala fasɔn ye bon nko aw de ko ten ko lahara jɔdon mɛlɛkɛw de bɛ taa ala ka sesi yɛrɛ a sigilen dɔ dɔn sesi min kan ka taa nin sesi bɛɛ cɛ ka na n'a ye lahara kɛnɛ kan bon n'o kɛra ja a sigilen de don ja hali bi aw bɛ ka min fɔ ko a bɛ larusi k'a sigilen de don larusi kan ja o ye wulibali ye koyi ale kɛra sesi kɔnɔfɛn ye fɛn min ye sesi kɔnɔfɛn ye sesi yɛrɛ dun a kɛra cogo o cogo an kɔni ɲa bɛ sesi kɔni minnu la yan nɔ kɔni sesi kɔni n'a tɛ i ka so kɔnɔ a bɛ i ka so da la hali a m'i ka so yɛrɛ fa kuma tɛ i ka du yɛrɛ ma quoi a kuma tɛ diɲɛ ma donc fɛn min sigilen de don o kan i bɛ n'a ye k'a fɔ o ka dɔgɔ kojugu donc ala yɛrɛ de ka dɔgɔ o man kuma ka masaya kan yan o ma ka masaya kuma fɔ dɛ o ko ala yɛrɛ de ka bon ko ala ka bon n'a ka bon ale yɛrɛ sigilen de don sesi kan an tɛna olu ɲininka quoi yala ale yɛrɛ de don wa walima a ka masaya de don quoi n'i y'a sama dɔrɔn i bɛ n'a ye dɔrɔn o b'a ye de k'a fɔ direct la nin ye mɔgɔ ninnu ka ala min de don ala nin ka dɔgɔ kojugu ko ɲininkali filɛ jaabi kelen cɛ min sara a y'a wolofa to ka woloba to denkɛ cɛ 4 denmuso 4 a ma foyi to a ka so fo 100,000 foyi ko haya in bɔ ka wari in tila cogo min na ko karamɔgɔ bɛ débat fati ka ya silamɛ karamɔgɔ min bɛ se ka bɔ k'i jɔ a tigiya kɔrɔ wa ne mago b'i la n'i k'i bɛ se k'i jɔ a tigiya kɔrɔ an bɛ baro k'a kan kɛnɛ kan sisan a bɛ kɛ karamɔgɔ ɲɛna o tuma karamɔgɔ Bakari Jakite ni sera yan bɛ n jɔ k'a fɔ yan man nɔgɔ wa kuma yɛrɛ ma ɲi da kelen na o tuma k'an bɛna ɲɔngiri karamɔgɔw ka bulonda la ka lamɛnni kɛ anw ye gɛlɛ ka jɛn dɔw ye bulonda la maakɔrɔw bɛ yen bulon kɔnɔ maakɔrɔw bɛ yen soɲa kɔnɔ maakɔrɔw yɛrɛ bɛ yen koyi wa yebali ninnu bɛɛ b'an cɛra yan siga kana bolo a fo o tuma a ta ka jana ka se d'an ma ni min ye bamankɛ ko yili an ka jɛ ko o de ɲini ne karamɔgɔ ko tɛ balanko fɔ ni jɛra ko bi k'a sɔrɔ a ye n bala kɔsago a ko k'an ka bolo de ka se ɲini fɛn ɲumanw ma k'an bali jugumanw na awɔ ka sa se yɔrɔ la k'an ka ciw seba ye ka kɔsigi kɛ wolofiden ma yili ye an k'a sɔrɔ a sɔrɔli tɛ dɛ ko an ka labaara